An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la setuma bi araba ye araba mina bɛnnen bɛ nazarasan kalo 6 na juin kalo do bi y'o tile 29 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ ye furanjɛla kalo ye an b'a la ka fɔ bi y'o tile 30 jate la san kalo 11 na do hijira san 1443 san do dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ kawladan ka fɔ kunungo mara ministre so ale ni ka dɔ ka fɔ kulu sigira kulu minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye politiki tɔnw ye kalata a bɛna kɛ cogo jumɛn de la o kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra kunungo kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔ ka fɔ denmisɛnw ka ɲɔgɔndan min n'o ye DEF ye o baaraw bɛ sen an ka jamana kɔnɔ na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni fanba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fana lasɔrɔbɔlɔ ka na o denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔnà ka fɔ min ka dɔ ka fɔ lakana hukumu kɔnɔ na kunun ka yirala ka fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na Siribala kɔfɛ duguw la ko jariwala tigilamaw tɛmɛna kunun yɔrɔ dɔw la u bɛ moto camanba de la maa caman ka fɔ la k'u ye mununu zalo dɔw kɛ mununu zalo dɔw bɛ n'i y'a sɔrɔ u ma dogo u kɔni ma se maman ka maaw y'u ye a ye maa caman siran kosɛbɛ k'a fɔ baaraw kɔni ni wulikajɔ minnu bɛ sen na k'a dɔ bɛ dɔ la ni fuma ɲini ka siri na k'a dɔ bɛ dɔ la cikɛ kɔni ɲinɛna ma k'a bɛ gɛlɛn an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala jamana in a basigi Ala ka Mali bila basigi sira kan n'an bɔra ye an b'a ka fɔ nin waati laban ninnu na maa dɔw de kɔni kelen bɛ u bɛ wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na sango seliɲɛkɔrɔ ninnu na ka se maaw ma ka taa k'u bɛ taa telefɔniw n'o ye bololatɛgɛrɛninw ye u bɛ o minɛnw bɛ k'u bolo k'u bɛ taa i ka dɔn ka fɔ olu dilan walima i b'a dɔn u bolo minɛnw falen ni aw ye yɔrɔw filɛ walima i ka dɔn ka fɔ u bɛ maaw nɛgɛnɛgɛ n'aw kɔni sɔnna ka telefɔniw fara ɲɔgɔn kan dama ka du maa caman bɛ yen u b'u kɔ dɔrɔn ma bɔ a yirala ka fɔ kunun u ye o waleyaw caman kɛ Bamakɔ yɔrɔ caman na Bawarabugu la Dɔkitɛri Kulu an b'a ka fɔ ale ka denbaya la u y'ale ka i ka dɔn ka fɔ maaw ka telefɔniw fara ɲɔgɔn kan ka se k'a fɔ ten k'u bɛna i ka dɔn ka fasadu k'u bɛna olu falen k'u t'o la telefɔni naani bɔɲɔgɔn telefɔni minnu bɛ yen n'o y'a sɔrɔ telefɔni dagɛlɛnw yɛrɛ ye ka sin ka maaw to munumunu zalo la ten aw sigilen don k'u bɛ k'a labɛn a tigi k'a tun bɛ i ka dɔn ka Jakarta la wa u yɛrɛ ka jateminɛ la u ka fɔ la ye i ka dɔn ko a ka bamanankan ko fulakan kasa bɛ o nɔfɛ ka sin ka wulikajɔ kɛ ka telefɔni ninnu fara ɲɔgɔn kan kumani kelen ko dɔrɔn aw bɛ k'a lajɛ k'a bɛ baara la o kɛra ka den ka taa n'a ye ten wa k'olu y'o ɲininkali kɛ o y'a sɔrɔ maa caman bɛ yen minnu ye nin kuma in fɔ an ye kunungo u b'a yira ka fɔ an bɛɛ k'an janto an yɛrɛ la ni maa seri ma k'i ka nɛgɛjuru a bɛ na fɛn dɔ k'i ka telefɔni na e fɛɛrɛ kɛ a caman bɛ yen bandiw don n'a ma ɲɛ ka fɔ seliɲɛkɔrɔw bɛ se u bɛ nin ɲɔgɔn kɛ maa caman an bɛ dugawu kɛ minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ Ala ka fura wa kelen bala yɛlɛ ka woro ɲuman u bɛ se ka kɛ maa minɛ cogo min na n'an bɔra ye an bɛna ka kunungo sigiba min kɛra n'i y'a sɔrɔ o kɛra parti politiques ni mara ministre ni ɲɔgɔn cɛ kalataw kan ka kɛ cogo jumɛn de la k'u bɛna kɛ gafe ka taa CEDEAO ka lajɛrɛ nata in kɛrɛnkɛrɛnnena kalo tile 3 n'o ye le 3 ye ka taa ye o kɛnɛ kan kɛ kɔnw ɲɛ ni bɛn de kɛra mun de ka Mamadu Samake mun de kɛra kɔnɔna na kunungo a kun baba ɲɛfɔ an ye. Karamɔgɔ Abdulaye y'a fɔ cogo min na lajɛrɛ kɛra kunu an ka mara ministre ani politiki tɔw ni ɲɔgɔn cɛla la bɛnkanw kɔni kɛra selikɛ naani kɔni ɲɔgɔn na kan a fɔlɔ n'o ye référendum ale bolola ka bila mars kalo nata san 2023 la min ye kalata ye n'o ye élection des conseils des collectivités territoriales la k'ale kɔni bolodalen don ka bila juin kalo la san 2023 la min ye kalataw ye n'o ye députéw ye n'an m'u wele ko wasadenw olu kɔni ta bolodalen don ka bila juillet kalo la san 2023 la wa yirala k'a fɔ min ye jamanakuntigitaw ye olu kɔni bolodalen don ka bila octobre kalo la san 2023 la o ye tako fɔlɔ ye tako filanan o bɛ taa san 2024 na février kalo kɔnɔna la karamɔgɔ Abdulaye ni tun a la kumabaw ye bɛnkan kɛra minnu kan ni o bɛna ci sira mɔgɔw ma. An bɛ dugawu kɛ sigi min n'i y'a sɔrɔ kunungo n'u bɔra o la jamanakuntigiw ta u bɛna kɛ a 2024 kelen kɔnɔna na nka bi fara ɲɔgɔnkanw bɛ kɛ ministriw ka lajɛrɛ la jaabi min b'a b'o la ka se k'o denw ni o waatiw bɛɛ lajɛlen fɔ ni Ala sɔnna olu bɛɛ lajɛlen pɛrɛtigɛ bɛna di aw ma an bɛ dugawu kɛ u ye nin baara minnu sigi sen kan maa caman kɛ nisɔndiya yira a sen fɛ Ala ka bɛn ye ka Mali ɲɛta ni k'o sabati o hukumu kelen kɔnɔna na parti politique minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu caman bɛ wakila da kɔnɔna na ADP Maliba olu ka cɛman bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Abdoulaye Siribe la nin baara min kɛra olu ka tila ye mun y'a la an ka le lamɛn.
fɛlɛ mun ye sisan gouvernement ye a fɔ an ɲɛna kalataw bɛna kɛ wagati mun na n'o ye maire kalata ni député ta ni président ta ye ani u bɛ fɛ ka la yɛlɛmali baara minnu kɛ pour le moment an b'a fɔ an y'a mɛn an y'a ye yanni an ka kɔmasegin kɛ an ka parti direction na ani ni hakilina wɛrɛ minnu b'an bolo k'olu ta ka se an ma an tɛ se k'a fɔ ko jɔrɔna ko banna fɔlɔ parce que fɔ an ka jateminɛ date minnu kɔni proposé a bɛ bɛn kalo 24 mun farala transition kan date b'o kɔnɔna na donc du moment an ma b'o kɔnɔ an b'a fɔ k'a fɔ an tɛ se ka jɔrɔna ko kuma fɔ fɔlɔ anw kɔni kalata sɛbɛn mun taara sisan n'a bɛ fɔ a ma loi électorale la yanni a ka adopter CNT fɛ le 9 mai CNT y'an wele k'an lamɛn hakilina minnu b'an fɛ gɛlɛya minnu an ye fiɲɛ minnu y'a la an y'a fɔ an b'a reconnaître k'a fɔ CNT an ka haminako caman ta hali n'a bɛɛ tɛ et c'est pourquoi an b'a fɔ k'a fɔ an b'an yɛrɛ ye kalata sɛbɛn kura in kɔnɔ an yɛrɛ ye communiqué kɛ k'o fɔ ka CNT fo ka gouvernement fo an balɔrɔ k'a fɔ ADP Maliba tɔgɔla Abdoulaye Sidibe tun y'ale kan ye min ye ka dɔn k'a fɔ Amadu Koyita olu minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ye cadre maaw ye ale yɛrɛ y'a hakilila di ko in kan an ka Koyita lamɛn. Proposition minnu kɛra ni chronogramme détaillé min dira ma an y'a nimisi wasa sabula an y'a dɔn sisan k'a fɔ an bɛ taa yɔrɔ min na n'i taara i bɛ taa yɔrɔ min na i bɛna sira o sira tɛ taa fansi donc an y'a dɔn sisan k'a fɔ hakilina bɛ yen min b'a to an bɛ se ka bɔ transition kɔnɔna na cogo min na an bɛ se ka sira ta cogo min na ka retour à l'ordre constitutionnel amorcé an bɛ se ka sira fana ta cogo min na pour que le 3 min bɛ nalen le 3 juillet n'o ye CEDEAO ka sommet ye ka laɲini kɛ min b'a to o sommet nin o bɛ se ka kɛ sommet min bɛ sanction wuli ka bɔ an kan sanction économique sanction financière isolement diplomatique Mali sɛgɛnna Maliyɛnw sɛgɛnna a kun ka kan Maliyɛnw ka kuma fɔlɔ an y'o laɲini depuis bi tɛ faso de y'an bɛɛ ta ye an hakilinaw peut-être tɛ kelen ye mais an bɛɛ ka faso kɔnɔ bɛɛ ni i ta don nin t'an transition fɔlɔ ye an b'a ɲini nin ka k'a laban ye nin y'an transition sabanan de fɔlɔ min kɛra o kɛra 91 filanan min kɛra o kɛra 2012-2013 an bɛ sabanan kɔnɔna na fila fɔlɔ minnu kɔni kɛra 91 o kun cɛra ni kalata min ye a kalata bɛɛ jɛra n'a ye bɛɛ y'a fo min kɛra 2013 min yɛrɛ batira ala ka hinɛ la Sumala Sise o taara ka taa min kɛra IBK ala ka hinɛ la ka t'o fo nin fana an b'a ɲini o ka kɛ ten mais pour que ka kɛ ten il faut k'a ka kɛ acteur neutre de Mali mɔgɔ tɛ crise yɛrɛ la bilen u ye min ɲinana an b'a ɲini ala fɛ n'o sera ka batu plus tard le mois de mars 2024 o ma jan ala bolo jamana na o ma jan ala bolo o b'a sɔrɔ an ka président kura sigira an ka se ka institution forte sɔrɔ réforme fɔra constitution révision ou bien constitution kura fɔra conseil ka kalata fɔra député ka kalata fɔra président ka kalata fɔra bref on suit la dynamique mais nin tɛ se ka kɛ fɔ n'an bɛɛ jɛra n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan nin tɛ se ka kɛ fɔ n'an bɔra ɲɔgɔn lagosi la nin tɛ se ka kɛ fɔ n'an bɔra k'a fɔ nin ye fasoden ɲuman ye nin ye fasoden jugu ye jamana ka d'an bɛɛ de. an balɔrɔ k'a fɔ nin tun ye Amadu Koyita kan ye Arakitala ale CNT ma ye ministre kɔrɔ don an ka jamana kɔnɔ na ale yɛrɛ hakilila di baara in kan an ka lamɛn. Hakilina in bɔra président yɛrɛ la n'o ye colonel Assimi Koyita ye a kɛlen ka a ka responsabilité ta ka transition délai fixé n'o ye san 2 ye k'a daminɛ mars kalo tɛmɛnen na fo ka taa se mars kalo san 2024 k'a bɛ kuncɛ o yɔrɔ la donc a kun ka ka baara dɔw ka bolomada baara kun fɔlɔ kɛra loi électorale yɛrɛ adopteli ye CNT kɔnɔ o loi électorale min bɛ fɛn caman fɔ o loi électorale min bɛ autorité indépendante de gestion des élections k'o créer o autorité in fana fo ka sigi an ka marabolow de kɔnɔ o bɛ wagati ta u y'a ye k'a fɔ président Assimi Goïta k'a fɔ ko an jugu ye wagati de ye sisan ni wagati y'an ta an bolo ma dɔrɔn a bɛ se ka kɛ layidu min taara ko kalafili bɛ kɛ wagati min na an tɛna se k'o layidu timɛ a y'a ɲini parti politiques bɛɛ b'a dɔn u bɛ maraso ministériso de bolo kan yalasa lajɛrɛ ka kɛ hakilina min b'u la ka élection kɛ wagati minnu kɔnɔ ani ka réforme minnu yɛlɛma minnu kan ka don an ka sariya sun dɔw la an'an taabolow la k'olu wagatiw fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen yalasa mɔgɔ bɛ se k'a faamu an bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na wagati minnu fɔlen filɛ nin ye fana n'o ye chronogramme ye ani réforme minnu b'a kɔnɔ a bɛ fɔ de ko c'est à titre indicatif o kɔrɔ de wagati tɛ yɛlɛma a tɛ bɔ délai kɔni kɔnɔ san 2 délai kɔnɔ a bɛ se ka kɛ yɛlɛma bɛ se ka k'a kɔnɔna la nka a tɛ se ka bɔ san 2 délai kɔnɔ donc ne kɔni bolo fɛn min présentera yan o bɛ san 2 in kɔnɔ a baara in kan ka fo sabula il faut que an ka taa ɲɛ san 2 mɔgɔ ka to hakili la fɛnɛ ko juillet kalo nata tile 3 an kan ka fɛn fɔ CEDEAO mɔgɔw ye yalasa embargo bɛ wuli mɔgɔw kana kɛ mɔgɔ ko ye u k'a kɛ parti ko ye sabula n tɛ sɔn walima n banna nin ma ka sɔrɔ fɛn yɛrɛ t'e bolo ka proposer o nɔ la yalasa an bɛ se ka taa ɲɛ f'an ka bɛɛ k'i sigi a ka position kan n tɛ sɔn o tɛ jamana bɔ nɔgɔ la donc an ka hakili to population la ka hakili to jamana in na an ka bɔ mɔgɔ ko kɔnɔ ten tɔ maliyɛnw ka bɔ mɔgɔ ko kɔnɔ o la an bɛ se ka taa ɲɛ.
amalodan ka foni tu ministre koro kan ye krenena sente mado rakitala furato mina ambe dugo ke bara munu mundalembe alaka keto nyuma ko nyesama anga jamana ka basigi namburai amalodan ka fo defu baraw ulu sigira singa kamini de nendo jamana nyemawo we ministre bebo ka bebla ka tayro do law ka ta defu baraw ni ka tulu sigili singa ka to baraw yakubaya me imave no yanga lojura to krenena lojura munu soro unyena ambala olu kala yoruba membe falaje ka fe jala ministre tara nyeda yenga no kalango ministre de Ousmane o keneka me yoro nyere nyema no ajibari ale makani sutia dugwa e pama mi foi ofle Ni sojara ko sebe parce an ye laini depuis salon alama latige nyinande akera ambe madame le ministre fo ka cabinet moko be fo ka directrice de l'académie fo ka dekapo bela jelen fo madame le ministre nana enfin a jaranye parce que ni mena sa ko sebe demsenu moralement demsenu munu souvent lujura to do obese ka jo kanga nu ye autorité bawo nya koro ka fo nanu encourager obeke so bi o ka dusuta alsa ka barake ka chesiri ke dasa ko seno faso jola comme na fo koro munu tamana ole aketo madame ne to ka incident faut être pour le moment demsenu décider no comme nya fo sans fait to bebe fe ka se soro bara sira fait donc o kama bebe ku chesiru dalema la fana ka fo examen ou be passer donc pour bebe ku chesiru jasa o wase ka ujeniro fi faso kola amalodan ka foni tu ajibari kanye ministre mintara nyeda kenega no kalango ministre de Ousmane Traoré ale rek mam foi ofle Embe imavla yang kabiri kunu nawe ansui premier ministre ye lancement ke Bamako ya suguninko centre suguninko 3 kata kai kata bla fukidal ministre fon fembe gouvernement a be déplacement ke kata région konana ona kata lancement ke o koro yemu ka ira ka foko femi yanga kalan ku yanga kalan tasraw autorité minun be en transition autorité ko hamina ko folo kalan ko bala na yo ke ntara yoro werewla donc akakanga na imavu fanana parce que école 2 minun be ani école 2 minun be yoro tawla an bulu a be de kilin ko ba to fene abu ulu encourager minun nyete ko la ko sobe ani minun nyete ko la yere fiu o ka donc ka fuku uni école dento u be de kilin fen be ke école dento wi o kanga kulu fanai la preuve en sera ya kanyema ya irana minun buje classico bola jiko bola kuranko bola machine yere mi no obi uluka parce que uluka kalan abekeni kalan demi ani to be ka kalan din u tekili donc ya irana ka foko o denkilin de bubulu donc u be demenyini ni ala sona ne fena siko yemi mise ka fenke mfana ka nyema no e président ni premier ministre ani gouvernement mo goto ni mise ka fenke ulu fana kerefe pour que lanyini nu do kon kakala mfana bo keni ala sona syndicat vraiment kufu parce que uluka sabali ode yake na seraka ane scolaire ninke foka ban ka soro girigarama ke école kula boli foy ma ke école kuina yu kandi fana nenu ye nyoye nga département na ube syndicat école den somo école den yere école privée a fin ni ede ka bara ko école ko ni dabe douala ou bien na ika do amago be ika donna anya bewila anul be kumana antlala tuguni samedi do ka déjeuner de presse ka bewile kana ka presse bewile be engagement ta ka foko ou be fon ou kon be ni iseko ni damayira ke pour que examen nu akaka nyema wa o ya damine de ambe mi no fe o ye école ko ere fene ka nyema sans vrai amba nyine ala fe école kata octobre la école ka bla juin o sebe ala e kan deme o sraka ambalo dan ka foni to ministre kanyi afra to na medugo ke ala ka blo mene kono de fu re nyine nama a baraw be chugodi adam ne na chugodi abe kalande mbulo chugodi kalande do bo akladi anga kalande do lame anwara donne élection noara isojo okaradoye metro le buka surveillance jarare ay tisiki keta a jarare mais kuma yanga leçon eta olela anana ayake ambora wa rédaction juillet goni bogum me fega gelane bolo don mais tagalinya fa klala kan noga isorjo gon isorjo ere o noara ere bo biere wulare na fene amga dicter question pour dicter question fene o sara don bon est-ce que les sont tabalés sans parce que ñina kala ere la ils sont tout fait pour que arabe la normale ere la quoi dicter question me fera gala don ni courage ta kalanke igo ifani baba finyana chugumna ibe sega defuge juna woni ya soro fene bi fani ba kunawu tradition anche ani baraji ama gerafuge nyina a chere la kona mi sega defo so mara na talla ti se so mara na ta o épreuve olu fusara doni awlare na ta koni ay kuma metru fe ga salma ga don
u kana gɛlɛya dɛ u ka taga n'an ye dɔɔni dɔɔni. An ye denmisɛnninw de ni an siɲɛ fɔlɔ de ka defu kɛ, an ma deli k'a kɛ o. Ni an siɲɛ fɔlɔ de ka kɛ. N'a fɔra k'olu fana bɛ ka gɛlɛya an ma tantɔ a ma nɔgɔn dɛ. Question bɛ question na an yɛrɛw m'a ye fɔlɔ. N'a fɔra k'an bɛ k'olu kɛ k'a fɔ an ka bɔ an kunkolo la tiɲɛ yɛrɛ la jagosa de don an ka kɛ n'an yɛrɛ hakilinata ye. Sirivdatu bɛ ka to ka yala yala o bɛɛ bɛ ka fisaya. Gɛlɛya dɔɔni kɔni donna dɛ parce que an tɛ mun dɔn n'a y'a fɔ yɛrɛ k'u k'o fɔ an yɛrɛ tɛ ka sɔn k'o fɔ an yɛrɛ. N'i ye leçon ta a bɛ nɔgɔya donc n'i ma leçon ta donc a bɛ gɛlɛya i ma quoi i ma bon a bɛɛ bɛ leçon ta de bolo. An baloran k'a fɔ ala k'a bala yɛlɛ nɔgɔya cɛ kalanden dɔw kan tun ye nin u y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'a bila nɔgɔya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min y'an ka kɔkamalidenw kɛrɛnnena olu tɔgɔ la minisiri so n'u ka jɛkulu ani minnu bɛ yen ni minnu bɛ yan nin bɛɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ maliden bɛ se ka lafiya tunga yɛrɛ kun kɔnɔna na cogo min na olu ye fara ɲɔgɔn dɔ kɛ tile 3 fara ɲɔgɔn dɔ ka hakilila dɔw ta tungarankew yɛrɛ nɔgɔya bɛ se ka ɲɛ suma u ka daga kɔnɔna na cogo min na o kɛnɛ kan a minisiri ka taa se maa caman ma u ka ɲɛma min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Burulayi Keyita la ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. Mɛtiri 2 de kɛra tungaranke minnu bɛ Mali la olu bɛ baara kɛ condition jumɛn na gɛlɛya jumɛn ninnu b'a kan nɔgɔya jumɛn fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ pour que nɔgɔya ka don la comme bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko ne ye Mali fɔ yɔrɔ o b'a fɔ ko tungaranke taga jan mɔgɔ bɛɛ b'an fɛ mɔgɔw b'an fana fɛ minnu sigilen b'an fɛ yan o bɛ baara kɛ depuis san yiriga mais mɔgɔ si t'a dɔn o bɛ condition mun na kalan in kɛra de ka se k'a dɔn u bɛ condition mun na pour que nɔgɔya ka don ka baara parce que Mali ye sariya caman ta pour que ni tungaranke minnu b'an fɛ o ka sigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na mais an ye sariya dɔ fana ta CEDEAO fɛ an ye dɔw ta Union africaine fɛ an ye dɔw ta au niveau mondial même kalan filanan min kɛra o ye de jate minnu bɛɛ bolo n'an b'a fɛ ka nin baara kɛ an se ka baara lawaleya k'a sɔrɔ an t'a dɔn baara in bɛ kɛ ka da mɔgɔ jate minnu kama par exemple sisan a ka gɛlɛn k'a dɔn maliyɛn joli yɛrɛ de bɛ kɔfɛ ou bien mɔgɔ dunan joli yɛrɛ sigilen bɛ Mali la donc en gros gɛlɛya minnu b'a la olu bɛ présenter mais fɛɛrɛ minnu fana kan ka tigɛ pour que nɔgɔya ka don statistique la pour que ka mɔgɔw former o fana baaraw bɛ na kɛ. An baladan k'a fɔ Burulayi Keyita tun ye nin ye o kɔfɛ minisiri min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ kɔkamalidenw ka minisiriya jɔyɔrɔ falen hukumu kɔnɔna na n'o ye Alihamdu Ag Eliane ye ale yɛrɛ kuma fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. Nafaba de b'a la parce que farafinna mɔgɔw bɛ ka taa dɔw yɛrɛ bɛ ka sa sira fɛ mɔgɔ tɛ se ka don ko la n'i ma ɲɛdɔn bon kalan in ye bɛ kɛ pour que ka fɛnw ɲɛdɔn de n'an y'a ɲɛdɔn mɔgɔ dama min bɛ taa u bɛ taa cogo min na ni tiɲɛni bɛ kasara min b'u sɔrɔ ani u bɛ fɛn min ladon fana bon tun ka gɛlɛya caman b'a la sisan an tɛ se k'a lajɔ mais an b'a essayer k'a faamu ka tila ka jateminɛ kɛ k'a ɲɛdɔn pour que k'a jateminɛ pour que an ka mɔgɔw da dɔn u ta cogo da dɔn et puis u bɛ segin ka na cogo min na fana ani u bɛ min sɔrɔ u yɛrɛ ye ani u bɛ min ladon u ka jamana fana ye. An baladan k'a fɔ nin tun minisiri kan ye a fɔra cogo min na yarabi ala k'a bila sababa o minɛ kɔnɔna la an ka jamana k'a lafiya n'an bɔra ye minisiri b'an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsin sanfɛ kalanko yɛrɛ ma o minisiri n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Amadu Keyita la ale ye wele bila minisiri wɛrɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ ale fɔra olu kɔ u kɛ ɲɔgɔn ye u ka se ka hakililaw di ɲɔgɔn ma o baara in kɔni kɛra i ka dɔn k'a fɔ nisɔndiyakoba ye u bɛɛ bolo minisiri min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Amadu Keyita ye ale yɛrɛ b'a ka nisɔndiya yira sen fɛ an ka lamɛn. U ye baara ɲumanw de kɛ n nana fɛn caman sɔrɔ yen n fɛnɛ ye n taw fara kan nka n'i nana yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ ka ɲi u bɛ baara nɔgɔya i bolo fila fɛnɛ ka a ɲini u fɛ hali bi u ka an dɛmɛ n'u ka ladilikanw ye sabula olu tɛmɛna ne ɲɛ u siw ka kɔrɔ ne ta ye u bɛ min dɔn ne t'o dɔn u ka se ka an bilasira wagati ni wagati pour que an bɛ se ka a kɛ cogo min na an ka sana kalan bɛ ɲɛta sɔrɔ. An b'a dɔn k'a fɔ nin tun ye minisiri kan ye a ye minnu wele o dɔ ye i ka dɔn k'a fɔ minisiri kɔrɔ ye yɔrɔ in na ye mun dagatal an ka jamana kɔnɔ ka taa se Asetu Funɛ ma olu ye kuma min fɔ u filɛ. A wajibiyalen tɛ minnu bolo donna o baara la ale ɲɛ ka u ɲininka u hakilila la u ka faamuya la u ka yeta la ale y'a ye k'a fɔ min tɛmɛna n'i y'o fara min bi senna kan min bi na o bi ɲɛ a y'an wele o la ko an kana k'an ɲininka an ye mun ye nin ko kɔnɔ an ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ an hakilila jumɛn sɔrɔ ale k'a fara o ta kan faso baara la. An ka kuma fanba bolila kalanko yɛrɛ taabolo kan an bɛ mun kalan an ka denmisɛnninw kunna an ka ekɔlisow la k'o lajɛ diɲɛma jɔlen na k'a lajɛ an ka ekɔli karamɔgɔkow bɛ cogo di k'o fana lajɛ kalansow yɛrɛ u bɛ kalan kɛ yɔrɔ minnu na u bɛ lahalaya jumɛn na an y'olu bɛɛ lajɛ ani fana an ka maliyɛn minnu bɛ kɔ kan n'olu fana bɛ kalansobaw la diɲɛ ɲɛfɛ olu fana jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye an ka baara la donc an da donna nin bɛɛ de la an y'olu ɲɛfɔ minisiri ɲɛna minnu kɛra minisiri ka kɔrɔ u ye gɛlɛya minnu sɔrɔ u sera ka minnu ɲɛnabɔ an'u ma se ka minnu ɲɛnabɔ k'o da yira an ka minisiri la an ka jamana in tɛ taa yɔrɔ si ni kalan tɛ jamana tɛ taa yɔrɔ si ni dɔnniya tɛ n'i y'a ye jamana tɔw y'an mara u m'an dan ni fɛn wɛrɛ ye koyi u y'an dan ni kalan ani fɛɛrɛ de o kalan n'o fɛɛrɛw an bɛ kɛ k'o de kuma fɔ bi. An b'a dɔn k'a fɔ nin tun ye
mun daga tal ni Asetu Fune olu munu ye ministre aw kega koro ni ya sura Amadou Keita mi ministre be ale ka wele senfɛ u ye kuma min fɔ ni ya bɛlɛ yɛlɛ fara ɲɔgɔn kan Mali ka ɲɛta don ala ka bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye mouvement antibal o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ o ye jɛkulu kura ye minnu sigira sen kan ka yira k'a fɔ olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye faraɲɛla fanga ni gɛlɛya ko a b'u sɔrɔ ala kan kisi ko y'olu ka kolo sigikun de ye u ye fara ɲɔgɔn kan ba kɛ dɔgɔ faraɲɛ in kɔnɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra ɲamanakaw fɛ a kɛnɛ kan Umu Dabale Tube a ye ɲininkali k'u la u ye kuma min fɔ an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ye Lassine Keita. An tɛ yɛrɛko kɛlɛ la quoi. An bɛ kɛlɛ la bɛɛ de ye jamana in kɔnɔ. Parce que san 30 tɛmɛnen in na fɛn min kɛra a ma dogo maa si la bɛɛ bɛ dɔ kalama ko la. N'a y'a jateminɛ jamana ɲɛmaa dɔw binna u tun tɛ an ka marabajugu ka maa ye. Ni maa min ma ko ka maa ye dɔrɔn u b'a essayer ka dankari la k'i ka fanga tiɲɛ i bolo. I n'a fɔ Baba Modibo n'a ɲɔgɔnna ninnu caman. Olu bɛɛ tun ka laɲini nin ko sugu ninnu de ye mais u ma sira d'u ma u ka se k'a waleya. Donc an ka antibali sigira pour que ka ninnu protéger. Ne tɔgɔ ye Madame Kulibali Awa Kulibali. An ka bi sigi kun ye ka don an ka furancɛla fanga mɔgɔw ani mɔgɔ jugu cɛ. Ni mɔgɔ k'a bɛ marifa ci u la sa jɛkulu in de kan bi kanga u ni marifatigiw cɛ. Weleweleda min bɛ ne bolo ka ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ ma o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ni min ko jamana ko an k'a lajɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka natabaya dabila an ka intérêt personnel dabila an ka jamana yɛrɛ hinɛ minɛ ni jamana in bɔra bolo an bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya. Ne tɔgɔ ye Amadou Sangare. Jɛkulu in nana de pour ka se ka transition yɛrɛ défense ta kosɛbɛ. O de y'a to a fɔ ko mouvement anti-BAL. Transition défense tali tɛ fɛn wɛrɛ o. Mɔgɔ bɛ yen n'i ko i bɛ hakilina jugu de ta k'a ɲɛsin transition ma anw mouvement anti-BAL mɔgɔ an tɛ jɛn ni o ye. O de y'a to an ko anti-BAL. Ka kɛ kulu ye kulu min bɛ se ka don transition ɲɛmɔgɔw ni juguw cɛ. Tɔgɔ ye Adama Diko. N'i ye an ka jamana in ta k'a jateminɛ aw journalistes jamana in problème bɛ aw yɛrɛ de bolo bi. N'i ba kunnafoni jɛlen dili ma komi i nana ka na ne ɲininka cogo min na ka mɔgɔ dɔw hakilina ta ou mɔgɔ dɔ k'i wele ka wari di ma i ka to o hakilina lafasa o de bɛ ka Mali bila problème kɔnɔ. Jamakulu la mɔgɔ cɛnnen ka ca ka tɛmɛ a ɲuman kan i b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ lagosi n'o ye. 2012 an y'a ye coup d'état kɛra coup d'état kelen u ko a y'a ma k'a ka Cheikh Moro Jara gɛn a bɛɛ an ka 91 mɔgɔ politique mɔgɔ kelen ninnu de ye an fana ko bɔn an si min nalen fanga na ko n'ale binna Mali jeunesse binna ne bɛ M5 na n bɛ yɛrɛ wolo la kuma dɔw i b'a ye vraiment hakilina dɔ bɛ e yɛrɛ la ka fɛn dɔ kɛ pour que i yɛrɛ ka se ka bonya k'i hakilina fɔ i ka kulu mɔgɔw ye ni mɔgɔ minnu ye hakilina kelen o kɛra sababu ye an ye mouvement anti-BAL sigi sen kan kɛlɛ fana de b'a la dɛ to in kɛlɛ de b'a la parce que ni mɔgɔ mɔgɔ na k'i bɛ Mali kɛlɛ an b'i kɛlɛ f'a dan o de la an ko ye mouvement anti-BAL ye ni mɔgɔ mɔgɔ wulila k'i bɛ coup d'état kɛ Asimina wallahi n ye kɛlɛ ala la somo wallahi talahi bɛɛ bɔ yan sen na fo Kuluba n'a bɛna kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ taa n jɔ ani kisɛ cɛ o ye ne hakilina ye cogoya min na o ye maliyɛn jeunesse tilankelen bɛɛ hakilina ye. An b'a lɔn k'a fɔ ala k'an kisi gɛlɛya yɛrɛ o ma an ka jamana kɔnɔ na sango k'a fɔ ko maa bɛ taa jɔ ani gɛlɛya cɛ ala kana se gɛlɛya yɛrɛ dan kan an b'o de dugawu kɛ nin kɛnɛ in kan min ye kulu in ɲɛma dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Dirisa Fɔnba ale yɛrɛ kuma ta kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ kulu yɛrɛ sigi kun na an ka Dirisa Fɔnba an ka lamɛn. Ne ye Dirisa Fɔnba ye an kun ye a kunnafonidilaw wele ka na ka se ka an ka mouvement kibaruya lase jamana kɔnɔdenw ma mouvement in an y'a créé kun jumɛn kama an wulila ka fanga jugu in bɛɛ ka bɔ an dara san 30 gɛlɛya kɔfɛ o fanga jugu bɔlen an dara kulu min sera ka fanga jugu in ben o kulu kɔnɔna na anw b'an yɛrɛ y'o kɔnɔ anw de ye jateminɛ kɛ k'a ye anw mɔgɔ minnu ka hakilina ye faso ko ye fanga wulikajɔ de kɛra pour que an ka faso danbe n'a ka hɔrɔnya ka segin a ma tiɲɛ kan donc anw de sera ka fara ɲɔgɔn ka se ka nin mouvement in créer n'o tɔgɔ ye mouvement anti-BAL. Bon anti-BAL ne y'a jateminɛ a kɔrɔ ye jumɛn ye anti-BAL de ye fɛn ye fɛn min ni ale bɛ kisɛ kɔnɔ kɛlɛkɛlaw farikolo la munna parce que transition in anw ka fɛn ɲininen de don bon anw man kan tɔɔrɔ ka transition sɔrɔ ka anw to yen mais anw bɛ ka transition in dɛmɛ a tiɲɛ de kan k'a sɔrɔ jɔyɔrɔ ko tɛ k'a sɔrɔ nafolo ko tɛ anw ni n'an ka nafolo de bɛ taa transition in dafɛ ni ala ye don nataw yira an na an bɛna lancement yɛrɛ kɛ anti-BAL tɔgɔ la an jɔyɔrɔ ye min ye jamana kora don nataw la an bɛ n'o waleya kɛ. An bɛ dugawu kɛ ala yarabi ala k'o bila sababa minɛ kɔnɔna na mouvement anti-BAL u y'a fɔ cogo min na an ka jamana bala yɛlɛ tigɛ ka se ka di ɲɔgɔn ma basigi lafiya ka se k'o kɛ k'an ka jamana sɔrɔ n'o y'a kunba de ala k'a sabati n'an bɔra yen an balana k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Sangarebugukaw fɛ yen kabini Musa Tan n'u b'u ka yɔrɔw la e k'a dɔn k'o yɔrɔw de tilala ka taa yuruguyurugu taara d'u ka yɔrɔw la ka tila ka sɛbɛnw bɔ a la sɛbɛnw jɛlen b'u bolo ka tila yɔrɔw ka minɛnw na cogo kura o kɔni kɛra gɛlɛyaba ye fo nin yɔrɔ in na o ye da bɛɛ gosi ka dɛsɛ nka mɛ waati min na ko a bɛ ɲini ka taa sira fɛ dɔɔni dɔɔni o maa tɔɲɔnenw u ye fara ɲɔgɔn ba kɛ dɔgɔfɔrɔ in kɔnɔ na ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ a kɛnɛ kan gɛlɛya maa minnu sɔrɔ n'i y'a sɔrɔ olu ka yɔrɔw taara keleya walima ka gɛlɛya sulu ma o dɔw b'u ka sira di an k'u yɛrɛ lamɛn. Ne ye Madame Kumare Binu Sangare u ye yɔrɔ min fɔ k'o ye ekɔliso place ye an de b'o kɔnɔ du 27 katigaw nana ka n'a lajɛ ko ekɔliso ye yɔrɔ min ye
u y'a yɔrɔ tilancɛ bɛɛ feere k'u kana fɔ k'u bɛna bi yangaw kan du 27 san 30 ni kɔ mɔgɔw b'u ka sigi la ekɔliso tɛ u bɛna kɛ min ye u ka tiɲɛ fɔ an filɛ du min yɛrɛ dala yan fɛnɛ o ye perevu dɔ ye ne ye Gasama ka so ye Gasama min bɛ baara kɛ assemblée la a nana jɔ Sangarebugu la yan tilegan dɛrɛndɛrɛ bɛɛ ɲɛ boso ne ɲɛna papier t'a bolo perevu t'a bolo ka na muso cɛ satɔ ka yɔrɔ minɛ a la muso n'a denw de tun bɛ basi biriw da la yɔrɔtigi a ye musoya de yira a la a sigilen bɛ yan Maram Mayiga foyi hɛrɛ ma ta anw kan ni min cɛ salen tɛ setigi ta anw na yan anw de ye saw faga yan kabi mɔgɔ t'a dɔn ko ne yɛrɛ bɛ den wolo ne ni n cɛ nana yan f'a ko an ka yɛlɛma ko ka bɔ yan ko kungo kɔnɔna don n ka sigi u ye se min yira anw na se tɛ anw ye dɛ mɛ se bɛ Ala ye dɛ faama minnu bɛ ɲɛfɛ bi u kana anw ka yɔrɔ laja yɔrɔ ma ɲana dɛ an y'an ka yɔrɔw san ka tila papiyew b'an bolo minnu cɛw salen don basi bɛ biri denw da la ka maɲumako kɛ sanjiba in na Masa Arahamani de ɲɛ b'a la dɛ. Ne tɔgɔ Jɛraba Kulubali Sangarebugu la ne ye lafiyatɔ muso kuntigi ye yan nɔ Sangarebugu zonba kulo ye mɔgɔ minnu ye Kasimu Siribe karamɔgɔ Sisugu u ye Sangarebugu de fara k'a kɛ baga ye k'a tu k'a du n'u denw ka denbayaw kan na an tɔɲɔnen don bɛ an ɲɛ bɛ fɛn fɛn na nin dutigi ni fɛnkɛ nin bɛɛ de tɔɲɔnen don ni cɛ 2 ka tɔɲɔ na wallahi u y'an ka dugukolo de minɛ ka taa kɛ ka faamaw ladiya jusi yɛrɛ dɔ bɛ wallahi dɔ ye n ci a ma commune 6 la a ko ma ko madame ko wallahi n b'i ci mɔgɔ dɔ ma commune na tellement tiɲɛ a tɛ don galon na a ko tiɲɛ na madame e nalen filɛ mɔgɔ min ko fɔ nin ye tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ka wari halisa ne yɛrɛ b'a kan n ma tila dunni na ko dugukolo feerelaw bɛ baara mun kɛ u bɛ dugukolo de feere k'a don enveloppe kɔnɔ k'u tɔgɔ sɛbɛn a kan ka na bila i ka bureau kɔnɔ e bɛ na dɔrɔn ka na dayɛlɛ i bɛ n'a sɔrɔ enveloppe falen don wari la i b'a ta k'a dun e b'o dun dɔrɔn ko tile 2 u nɛgɛma bɛna jɔ e ɲɛkɔrɔ e bɛ se ka mun fɔ o la ko ni mɔgɔ min filɛ nin b'i ci mɔgɔ dɔ ma a y'a sɔrɔ layi sara de bɛ kati tribunal la n b'i ci o ma n'o tɛ ne da tɛ se ka don ni cɛ in kun ko kuma na wo n'a ɲɔgɔn bɛ justice la Ala de b'a dɔn n'o tɛ anw n'an ka tiɲɛ n'an ka preuve b'an bolo k'a y'o zonba kulo de bɛ mobili kɔnɔ k'u kaman bɔ olu ma minɛ a suyɛna ka di minnu ma olu fana ma minɛ e Ala a ye sabali sa fɛn bɛ tiɲɛ bɛ kɛnɛ kan an kɔni jigi bɛ mun ka bi n'o ye Assimi Goïta n'a ka gouvernement ye ka so kɛ kɔni an kɔni b'ale ka hɛrɛ de la sisan kabini dossier dira ale ma an kɔni lafiyatɔ 20 an bɛɛ bɛ taama an lafiyalen an kɔni b'o kɔni kɔnɔna na halisa u k'u kɔfilɛ Sangarebugu la an tɔɲɔnen don dɛ a ye sabali koyi k'a dɔn i yɛrɛ don dɔ la i bɛ siri k'i da Ala ɲɛkɔrɔ ninnu kɛlen ka surɔfɛnni mun d'a ma k'aw tɛ se ka tiɲɛ fɔ k'a tɛ se ka fantanw bila u ka hakɛ kɔnɔ o se bɛ aw ye bi aw t'a dɔn se wɛrɛ bɛ yen mun ka bon n'aw ta ye fɛn bɛ yen nɔ dɛ k'a dɔn walayi siriko 3 ni kankɔrɔ meleke o bɛ yen nɔ. Zasagari ɲɛɲini san 30 san kelen ne gilarigu ŋɛna ka de ye o tɛ dɔn ko Fatumata fa bala kara si sogo jɛra kale ka du feere i ma papier ye o ye Mamadu Jara bila ko kana ne bɔgɔ fa kolo ka du ko kuma k'a bɛɛ ban a papier filɛ sarabulu bolo ɲɔgɔn an y'o sɔrɔ sarabulu la o y'a sɔrɔ an cɛw bɛ baara kɛ misima la o mɔgɔ dɔ ko ye Mamadu Jara minɛ an sera ye min kɛ Mamadu Jara k'a yira mairie la ye ko fɛn baara ɲɔgɔn ale bila ɲɔgɔn ko k'ale bɛ k'o fa ale bi muso nin bɛɛ ye fɛn ma kɛ muso la fɛn ma kɛ kara si sogo la kala o kɛlɛ Sangarebugu kara si sogo ɲɔgɔn bɛɛ ye ne tɛ n t'a dogo dɛ a y'a kɛ ten o ye ne bɔlen cogo sugu la ka ne ka du tila. Ne tɔgɔ Ami Kulubali ne kɔni b'a ɲini a fɛ a ka ne dɛmɛ Ala kira kama kalo tɛmɛlen n'o ye selidenni kalo ye dutigi dɔ nana ko f'a ka ne ka du jɔ ka n to a kɔnɔ ko f'a ka n ka ɲɛgɛn ci ka koko jɔ ka n ka cɛkɔrɔba ci k'a da joli la a muso fana ye gabakurun ta k'a da n ka cɛkɔrɔba kun hali sini ne ka cɛkɔrɔba filɛ n bolo a man kɛnɛ u tilala ka n den minɛ k'a datugu kalo 2 ne den bɛ kaso la faamaw n'a m'a lajɛ ne tɔɲɔna dɛ ne bɛ wotoro de boli fali wotoro ne b'o de boli ka n denw balo wa ne y'o de boli ka maɲumako kɛ wa ne den datugula n y'a liberté provisoire de ɲini juma tɛmɛlen de ne den bila la ne tɔɲɔna ne tɔɔrɔ la k'an cɛ bugɔ k'a bana k'an den minɛ k'a datugu kaso la ko se b'u ye ko f'u ka n ka dugukolo jɔ n dun ye n ka maɲumako kɛ ka n ka du san ne taara Senegali ka taa geribuya de kɛ ka na du san ne tɔɔrɔ la dɛ. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye maa ninnu kan ye kulu in yɛrɛ ɲɛma n'i y'a sɔrɔ o ye Sidi Tarawele ale yɛrɛ ye da tu a la duko in nana cogo jumɛn de la an ka Sidi Tarawele an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Sidi Tarawele association lafiyatɔ président ne b'o jɔyɔrɔ la bi depuis 2014 an y'an ka récépissé sɔrɔ a kirila dugukolo ko min kama o ye Sangarebugu deuxième phase mɔgɔw de ye an sigilen kun do yan nɔ depuis Musa Tarawele temps an b'an ka duw kɔnɔ ko dugu bɛna bonya ko ka demande kɛ ka lotissement kɛ lotissement procédure donna maire fɛ ka taa Kati ka taa Kulukoro n'a y'a approuvé ka bɛn le 14 mars 2007 ka na an ka bornage don k'u ka mɔgɔw ka du yɛrɛ la maintenant o kɛlen sisan mun de kɛra baara ɲɛmɔgɔya taara ka di Kati préfet de ma a n'a ka jɛkulu maire ye représentant ye u bi bila Katikaw ɲɛ ka baara kɛ mais baara de kalifara Kati ma wa ko Katikala an ka dugukolo d'a ma Kati y'an wele ka demande kɛ k'an ka taa an ka dugukolo fɛɛrɛw sara hali ni musaka bɛrɛw tɛ maa kelen o maa kelen an bɛ yan 30 ni kɔkɔ de sara pour que ka permis de occuper d'a ma permis sɔrɔla mais dugukolo ma se ka sɔrɔ papier kɛra papier fu ye o b'an bolo so kɔnɔ an nana mun ye
plan min approuvera Kulukoro gouverneur fɛ ka di Kati ma ko Kati kana anw ka baara kɛ ni o borni ye o Kati kelen labanna ka papier wɛrɛ bɔ ka Kulukoro gouverneur ka plan approuvélen to yen ka papier wɛrɛ bɔ ka na anw ka baara kɛ n'o ye depuis Kati sɔrɔla o la sisan baara dira e yɛrɛ de ma k'e k'a kɛ e nana ni janfa ni namara kɛ dugudenw kama Sangarebugu mairie fɔlɔ nana o ye k'o dɔn Kati ya namara kɛ olu fɔlɔ y'u ta kɛ Bafa ni Kiricɛ ye gouvernement ya plan min bɔ gouverneur y'a approuvé baara ma kɛ n'o ye dɛ Kati yɛrɛ labanna ka plan wɛrɛ bɔ k'o fɛngɛ k'o bila ka na olu y'a plan min bɔ géomètre de tɔgɔ b'a kan olu ka casier b'a kan plan ye date kelen ye kɔnɔ kuma tɛ kelen ye baara de bɛ ka kɛ n'o ye i b'i ka du kɔnɔ sira ma bɔ a kan foyi ma bɔ a kan recasement papier min bɛ d'i ma k'i recasera o bɛ taa bɛn dɔ ka titre ma i bɛ segin ka t'o Kati kelen nɔfɛ o tɛ se ka ɲɛ foyi sɔrɔ a la an kɔni b'o degun de kɔnɔ Kati préfecture de y'a janfa kɛ plan o kɛlen sisan Sangarebugu maire o ye Kassim Sidi o nana o plan kolon de ta k'anw ka yɔrɔ ci n'o ye or que Sangarebugu mairie ma lotissement kɛ jamana de y'a lotissement kɛ k'anw ka papier bɔ ka d'a ma. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Sidi Traoré kan ye u y'a fɔ cogo min na Mohamed Samake tun bɛ kɛnɛ kan ale de tun bɛ ka tigɛkanw ta an cogo la fɛn bɛ ni maa bɛ se k'o fɔ an ka jateminɛ fɛn fɛn bɛ bi n'i y'a sɔrɔ n'o ye se min ye se in kɛ o masa in bɛ yen se bandow bɛ yen u ka fɛɛrɛbalile kɛ nin baara ninnu k'a bila ɲɛmajɔ minɛ kɔnɔ tɛ n den da yafa caman bɛ yen o de ye kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin hali n'a kɛra ka ɲɛsin kulu ma a kulu don dɔ la a bɛ jigin fanga minnu bɛ yen ni ma faamuya yɛrɛ tɛ a bɛɛ ye i jɔn ka tɛmɛ ye i kun t'a la i nana la i bɛ taa ka bɔ yen o de kama an bɛ deli ka nin fɔ a ye tɛgɛrɛ fɔcogo dɔn i kɛra kɛcogo nin ka di ne bɛ walima nin se bɛ ne bɛ k'o tɛ ko kuntalajan ye ala ka hakili ɲuman d'an ma maaw bɛ kasi fɛn o fɛn na n'o ye fantanw ye tu bɛ jaabi masa fɛ masa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ maa si tɛ ale ye ka jaabili kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma n'an bɔra yen minisiri b'an ka jamana kɔnɔ n'u ka baara ɲɛsin bɛ sirabakow ma ale ye munumunu zaliw kɛ ka taa ɲɛda sira dɔw kan n'i y'a sɔrɔ Danbɛlɛlakaw furumuso ye Madina Sisoko baaraw bɛ cogo jumɛn de la an ka lamɛn. Wulikajɔ kun ye k'a jateminɛ an ka siraba minnu dilanna faso fɛ sirabaw dilali la jitɛmɛ sira dɔw bɛ olu dilaliw kɛrɛfɛ o jitɛmɛ sira ninnu fana bɛ olu bɛ taa kunjɛ folo dɔw kɔnɔ donc an wulila bi wulada in na ka n'olu lajɛ Mali sigilen don kɛɲɛkan va min fɛ u ko Mali garisigɛ bɛna kɛ ji min ɲina ko ji ko hakɛ k'a ka bon ka tɛmɛ san dɔw ta kan anw dun y'a jateminɛ san tɛmɛnen ninnu na hali n'olu ji hakɛ ma bonya olu ji n'a nana kuma dɔ a bɛ don mɔgɔ minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don kɔdawolo ninnu fɛ ji min don kan a bɛ tiɲɛni kɛ mɔgɔ caman kunna an wulila an y'a daminɛ Bamakɔ commune damadɔ la mais an ye minnu ye olu ma an nisɔndiya kosɛbɛ ni n k'u ma nisɔndiya anw dara sɔrɔ ji fɔlɔ ni jitɛmɛ sira minnu bɛ yen ni jamana kɛmɛ ka miliyari caman d'u la k'u labɛn walasa ni ji nana ji bɛ se ka jigin u kɔnɔ ka taa taasira fɛ ka taa bawolo fɛ an y'a sɔrɔ olu caman bɛ yen olu dabɔra min kama a tɛ k'o baara kɛ ni n ko a tɛ k'o baara kɛ minnu bɛ yen n'olu ka sow ka surun a la a fɔra ko bɛɛ ka ɲaman sigi ka da la wotorotigiw bɛna ta olu tɛ ɲaman sigi u ka da la n'olu y'u ka yɔrɔ furan olu b'u kɔfilɛ k'u ɲɛfilɛ ka n'u k'a kɔnɔ wotorotigi yɛrɛ dɔw bɛ yen n'olu taara ta yɔrɔ dɔw la n'olu tɛmɛna n'olu y'a sɔrɔ maa tɛ olu b'o k'a kɔnɔ ji kan ka taa ni min ye o ji tɛ se min kɔrɔ ka taa o olu bɛɛ bɛ to a kɔrɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan waati samiyɛ kalo 4 sani ka t'o dafa an bɛ taa sɔrɔ to min bɛ jitɛmɛ sira ninnu fɛ o yɛrɛ ka ca n'a a wo hakɛ wo kan ka ji min fili donc ji tɛ taa ji dun t'a tɛmɛ sira bila ni ji jɔra ji bɛ walankata ka taa don mɔgɔw kan ka tiɲɛni k'u kunna an ka service minnu bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko service technique olu ye baara min kɛ ni bato kɛra a kɛcogo ma ji bɛ taa ji tɛ don maa si ka tiɲɛni tɛ maa si sɔrɔ ani maires caman kun ɲɔgɔn fɛ n'an ye jateminɛ kɛ nin baara kan ka kɛ cogo min na État ye musaka minnu bila an bolo kɔrɔ o mana bɛn min ma an b'o kɛ minnu b'a kɛrɛfɛ n'olu sera k'u jɔ o jɔyɔrɔ la k'u ka ɲama furan k'a bila kɛrɛfɛ wotorotigiw ka n'a ta ka taa n'a ye déchargew la o la an bɛ ka ko min makara n'o ye jizow ka don mɔgɔw kan o bɛ dabila nka population b'a kɛrɛfɛ n'olu bɛ ka continuer ka na n'u ka ɲamaw ye ka n'olu bila a kɔnɔ laɲini tɛ sabati dɛ. an malɔrɔ ka fɔ ni tun minisiri kan ye a fɔra cogo min na yarabi ala ka bila sababa minɛ kɔnɔ na u bɛ wulikajɔ min na ka kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye yirimajɔ wara ka sira fara n'i y'o minɛ ka don kɔnɔ na dɔɔni ka fara kadɔbuguni kɔnɔ min ka don k'a fɔ kalanso dɔ bɛ yen kalanso min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye madrasaso ye madrasaso in yɛrɛ arabukalan bɛ k'a kɔnɔ tubabukalan bɛ k'a kɔnɔ anglais ka taa se kalan caman ma bɛɛ suguya dɔ bɛ kɛ nka kalanso in n'i y'a yɛrɛ lajɛ tɔliw de don hali bi u ye wulikajɔ kɛ maa 20 hakɛ olu ye kuranɛ jigin sibiri don o kɛnɛ kan maa caman tun bɛ yen u ye sigidalamaa bɛɛ wele an yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a kɛnɛ kan maa kun tɛ se ka fiyɛ n'i ma se a kɛnɛ kan min ye karamɔgɔ Tarawele ye ale ye kalanso in ɲɛmaa ye a ye kuma min fɔ ye o filɛ.
Imam Ibrahim Tarawele ne rasigi me karabugni na no ambi kurane jigi kenede ka classe konontona mo wi kurane jigi amulu kurane yi fem barka madi na fa alaga kiba ya sallallahu alaihi wasallam ko kurane harfu kele ni ya kala wi ben badaji tanima akla ka fa aga hadisa korota lewla kono mo mi kurane kala ka kala mo wala donya la kulude ma barka mawye katme bele jele ka ambi ala tanu ka ala barkada ma muga kulude kurane jigi amulu bi inshallah kada buguna ihya ulumuddinina wo ma muga ka damina classe fola la foka na bla classe konontona ubikala hadisa ani fiqhu ani kurane na dimsana kurane kala nafa bele ba chama bi ala ga kiba sallallahu alaihi wasallam ko ni de tegemene ka do kurane kala na abi harfu kele min kala abaraji bi se ibona ma fo bona sigoro ma wolovla amba nyini de masa bele jele fe ku de un labe kanu do kurane kala bi kaya français bi kaya anglais bi kaya ami be fo ka be barkada ambalo dan ka foni tu almami Traoré kanye kalanzo yera sabu nyuma ni ya suru betali ke mo Lamine Sako ale rek ma mi foy oufle neto ko mo Lamine Sako bakro bugo almami kundigi o yinere ambe kala mina o ya ulumudini kala buguni a promoteur ne kalanso yi anye asigi nyina santan flanali anye kolona juku ka kono ine ka mediatiser o kra nyina ambalo kala dili kalane munu ba kono no bena defu ke nyina ala ko nyoya ma muga ani don de bambulu munu korna kala korna jika wana nyani ni alo kala ka sangorta de kala yoro ma amba fa ka jo ayra be tol vraiment nay deme solo ka bota nay mo solo mi sira andeme mi mbara ina ka kalanso yimbo ni chogo ina bi o kali anyalu namba fe shini aka ke kalanso ye bulo mi sita me anwa kalanso ye kalanso fédération do kalanso cheki de bambulu ambi wati mi wona comme c'est ça folo be bokoro bula bi ambiya shini ambe yiri majo o ko fa mi yiri majo le 3 anga kalanso fana bambulu kulu sanfo yiri majo kulu sanfo anga kalanso bambulu nyamana fédération do an fara le no nyonka abela jele nyamo o le ni sallallahu alaihi wasallam ambalo dan ka foni tu promoteur kanye ni kalanso in laje kataye kalam mi bika konana idabal bi ban o tuma ka fo setiguye nyone ka seka kalanro la ben o fen femina sababa do ala ko karino usro yarabi ko no yambe kalanro ka bota o hum kelen konana kalande mun e korane jinga ay mado nyinga ulula angulu yere dawla me الذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا Togo Abibatu Kulubali, Kawayiri Majo Karabugunna, Kalaro Togo Iya Ulumundini, Kornajigi Nisonjia Bariba Abi, Abiga Sawabuye Gasiga on Yerel, Anasranti Alakum Kalama, Siga Sawabuye Kambo Lukalama. They mean for no Namunde Munuma Deligado Kalana, Wani Wasiga Al Kuranedo, Kurane Flavisiga Moy, Nafaiga Yenamaya Kononana, Karangela Genu Yere. Sisa jeune yera chama keleme de jemnan doraguta lawi abe kalambaliari nebe masaufu olumuyene do kalana depuis nega demsenia poka na nere ke kurane jigigala yinyina manetu sara soro jian lahara omenga karamogo fana fo olumuyene ladonia alqurane na la biya ma sarate ne bula sarabi ala rebolo ne to shama tijani konta kabo selenge me kalana ba mako yanto me kalana ramina to ko ihya ulumuddin aba yirma jo kada bugunna nen so jalen bade do kada ka qur'ana yere anafaka bu kosobe ala ba fanya qur'ana kono ko mo ni be qur'ana kala la hara jodo ko qur'ana be soronaldo ni melaka obe mine la hara qur'ana ba fo alaye ko ni toy jiana tigala ni tumi ne qur'ana kala me folo ka bang baka flafo me kla nga metru fo oluminu sona ka kono je anwe kan kala ne to Seydou Sanogo irma jo khada bugunna nga kala roto aliya ulumuddin anu sonja bari bin nabi parce que qur'ana mi reflane ana fa khabo ko sabe baraji bari bala qur'ana jigi qur'ana yere kanu yere minna odi ya Allah subhanahu wa ta'ala no ya yi ajigla nya kala ni no sonja tiere la nyingele amunu sorala parce que nya damne to kala na ka kala khana laba madrasa la sani famya na gele ko sabe na alhamdulillah bi amala tanu karamo sabula amaloran ka foni tu kalande nun kan ye kin kuna na ma chairman tume kene kan procès dañugo tumbe ale fuli kan chairman ta kan yesi bara en ketko ma procès dañugo ay ko fo ofle ne professeur dañugo ye yirima jo kado bugunna me ala tanu sabe ngara duka nyemaye me nga bara ka représenter administration ani
population civile ni ɲɔgɔn cɛ mais foli kɛ diinɛ lasebaaw ye alisilamɛya nɔfɛ ko la ka ni ɲɔgɔnna jamakulu fara ɲɔgɔn kan e yɛrɛ ka ye nin ɲɔgɔnna kɛnɛ kan anw m'an waso ni oxygène ye k'a sababu kɛ e abila ye k'a daminɛ fɔ Kidali fɔ ka taa bila fɔ Kayi ko bɛ kɛ jamana kɔnɔ pour que k'i dabɔ kuma na ne abila ye kuma o kuma min kɛ diɲɛ kɔnɔ i b'a fɔ n ye maa kelen sɔrɔ nin dugu in na karisa e bɛ min nin kuma min fɔra e ka lahaliya ye mun y'a la a tigi yɛrɛ da b'a fɔ a ye min ye a ye min dɔn a b'o fɔ i y'a dɔn abila ye ma o fɔ dɛ min kɛra o tigi ɲɛna o y'o fɔ o ye daluba y'i bolo abila y'a don abila bɔ dɛ n ko abila da tɛ fɛn fɔ dɛ abila ma kibaru mɛ a t'a jula k'a ɲini a kɛra min ɲɛna a b'a fɔ k'o k'a ɲɛfɔ a fɔ ni abila ko wa ko maa min ɲɛ kabala ye diɲɛ ala kira ma ko ja bɛɛ ɲɛ maanifin kelen se ka ko ja bɛɛ ɲɛ an bɛ ala ko kɛnɛ kan an bɛ denmisɛnw ka kuranɛjigi kɛnɛ kan i yɛrɛ ɲɛ b'a kɛcogow la u ye kuranɛjigi kɛ cogo min na n bɛ foli kɛ bamakɔ bɛɛ ka kɛ yirimajɔ ka kɛ aw yɛrɛw ka radio ye i ni ce ni cɛsiri an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye professeur Daɲogo kan ye kɛnɛ kan ye an b'a lɔn k'a fɔ jamako dan don an bɛ fɛn min fɔ an k'an bolo ɲɛsin nin ɲɔgɔnnaw ma ni ka yɔrɔ sugu ninnu ni ka se k'olu ta ka bɔ k'a bila dɛmɛ ɲɔgɔn minɛ kɔnɔ a bɛ kɛ so ye ka ɲini fɛn ni k'o ka sɔrɔ fɛn ye n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo bi an karamɔgɔ siga t'a la an bɛ taa jamana kɔkan an bɛ taa États-Unis marabolo min n'o ye Texas ale duguden min wele ko San Antonio a yirala k'a fɔ mobili b'a dɔn n'a bɛ wele ko camion ko ale kɔni jɔli yɛrɛ yɔrɔ la ka maa 40 ɲɔgɔn na olu kɔni su yɛrɛ a kɔnɔna la kunnafoni kɔ fɔla ka wulikajɔ kɔni bɛ senna ko nin waati na ko sigana maa mɔgɔ 3 kɔni ko tɛgɛ kɔni dara olu kɔni kan n'an bɔra an bɛ taa Jordani an b'a dɔn k'a fɔ mobili ba min n'a wele ko conteneur ko ale falen kɔni gazi bara la ale kɔni siraba kasara sɔrɔ min kɛra sababu ye ka maa 13 bɔ ɲɔgɔn k'olu kasaraw ni la ka maa 260 ka olu sɛbɛkɔrɔ jogi ni kasara in kɔni kɛra sa Jordani ale duguba min wele ko Akaba n'an bɔra an bɛna an fɛ farafinna an b'a dɔn k'a fɔ Sénégalikaw fɛ yen maa 13 bɔɲɔgɔnko minnu bɛ wele ko migrant ko olu bɛɛ lajɛlen kasaralu ni na kurun kɔnɔna la ko kasara in sɔrɔla min fɛ k'o kɛra tasuma de n'an bɛ wele ko incendie ko wulikajɔ kɔni senna Sénégal jamana ɲɛmaaw fɛ ni ka se ka a ko kɔni ka sɛgɛsɛgɛli ka olu bila sen kan joona joona Sudankaw fɛ yen a yirala k'a fɔ gɛlɛya kɔni bɛ Sudan jamana ale ni Éthiopie cɛ an bɛ don min na ko bi gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye dancɛ ko ye n'o ye frontière ye ko kabini kuma ja ko o gɛlɛya kɔni bɛ jamanabaw ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ tarata juin kalo tile 28 min ye Sudan jamana kɔnɔ olu ka kɛlɛkɛcɛw ye wulikajɔ kɛ ni ka muguci kɔni ko o sɛbɛkɔrɔ kɛ ni dajɛ kɔfɛlen na karamɔgɔ Abdulaye Kulubali an ye min sɔrɔ bi jamana kɔ kan o la kumaba dɔ tun ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya basigi lafiya k'o sabati an ka jamana diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la